ni mɔgɔ kofɔlen n'a si ye san 70 ye min jatilen don i n'a fɔ Ameriki ka politiki cɛmɔgɔba dɔ ɲangira ni k'a lakodɔn k'a bila bɔgɔ jeninen kan k'a sabu kɛ k'a tɔgɔ yera yuruguyurugu ko dɔw la ani fɛnɛ ka fara taabolo sira wɛrɛw kan k'a ye min kɛ ni jamana wɛrɛ ka jamana fangaw ye. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira kiiritigɛso fɛ min bɛ wele ko park. Ni wasaden kofɔlen ye n'o ye sénateur ye furumuso Nadine Arsalania Menendez a yirala k'a fɔ k'a furukɛ ka surunnadonikɛlaw tun b'a fɛ ko ka nin ko bɛɛ lajɛlen turu ta ka da ale kun. A fɛnɛ nɔ minɛlen don ni k'a bila kiiritigɛlaw ka bolo kan nka a ka kɛnɛya ko sabatilen tɛ baw ko sin bon n'a bɛ wele nansarakan na ko cancer du sein a b'o furakɛli la. A ka kiiriw kan ka kɛ a dan ma. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye wulikajɔ baaraw daminɛ min kun cɛra ni u ka so kɔnɔna larawulili ye n'o kɛra juin kalo san 2022. Nafolomɔgɔ min yera u ka so taara jɔ fo dolari wari 480 ɲɔgɔn na ani ka fara dolari wari 70 ɲɔgɔn wɛrɛ kan min fɛnɛ bɛɛ lajɛlen yira wari mara yɔrɔ dɔ kɔnɔ u ka so kɔnɔna la n'o bɛ wele ko coffre-fort. N'o wari mara yɔrɔ kofɔlen tun bɛ a furumuso Nadine Menendez ale tɔgɔ la k'a fara sanu lengo 13 ɲɔgɔn kan. Bob Menendez ni wasaden don min lakodɔnnenba tun don n'a ka taabolow ye. Ameriki jamana ka minisiriso min sigilen don u ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔw kunna olu ka ciladen kulu n'o bɛ wele ko commission o ɲɛma kɔrɔ tun don Sénat kɔnɔna na. A ye baara bila ka sabu kɛ ni ɲangili ninnu ye n'o bɛ tali kɛ yuruguyurugu walew kan ko min kɛra a fɛ n'a kuntagala janyana i n'a fɔ kiiritigɛ minnu bilalen don a kun kan olu ye a ɲangi kofɔ cogo min na.